بالله نصرته إن تلقه الأسد في آجامها تجني مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله خصهم بالنصر والظفر أَلَّا يكونوا فلا يخشوا من الضرر. كم جحفل مزقوا بالمرهق الذاكر شهيدهم فاز من مولاه بالوطر وخصمهم باء بالإحراق في ساقر ولم ترى من ولي. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله. مستمعين الأعزاء لإذاعة جاكفو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ambal ma radio jaka fole me baw ni watina ambo bela jilin foni alsama ka foli kani o yekishka foli kai fol mem sani foli mi sanga bela jilin ka foli mina nodi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaka ngabatu alaka mene limanani meme masembulu alako di anna awma alaka nyanya alaka lahranya alaka mboshi iblisala alaka nante iblisabulu e kuma anya yira la tuya mina ka fo anyele bla anfa anankramwo no oye a Sheikh Muhammad al-Mustafa Wage ne ambeka mako muallim shagine dawele ko mudir. Alhamdulillah rabbil alamin. Ani muallim shagine ayenyo waso radio jaka fola abisiki chamambo akumana babu chamaka wa mgoye famcha mansura amafuko abaraka aye abaraka alai ambe babu mukane watina oye ittiba usalafi salih mu'ayman temeno ulula batuli salafu salih ulu yere mugo sugu jumonyi aduna ulaka wala wala li chamandi anya famcha mansura okonala anya sigu duru nyogon soro na ala sama shuna ta obina ka asigu ko woronai alaka jenko nala mame bolobe negala oye Mahamudu Kamarai okuma me mwalimu shekina ka nega juru siradi nan tlala kuma nan tlala babula wani mayoro ro fama ka koro fola efseka wure orange 76 48 58 90 mesaka 76 48 58 90 biolonvla an woro binan an shegi bidru an shegi bikononto maliteli 65 28 83 28 65 28 83 28 antuna korofo kuntala jamble ama fuku malim shekina yanko bismillah radio Jakafo sanfe. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. alaka jenkono shina siko duru dafara sigi tonnuna worona ndamne lebi kosbe na ala sonama awo wa amba fe ga hakilla jiginde ke comme ale babu yi fana abe hitaji nyefola kosbe awo mo ka nyin galu ni ka famna nyinu ba wajibiya anka do kala awo sike do be yoro do famu folo da be do famu flanan atote uti dafa awo no ye masala me fo ka salafu salihu ni mo nyimo bonyo awo anyo kuma fo asura nyin ngalu chuko ya fo awo o bi fana mina min fo na ala sonama comme si ko duru min kira amino tarkhisuke ka fo mo ye ka fo min fora ulula yale haklis kaseka to ala kosobe awa nyeblado na ala sonama na ala wati wara jirana bara bisika ta chugobina abon noya inshallah. Donc c'est ko duru min kira o de na résumé c'est ça o de na mbaf ko de yalo be bara noya do bara noya abe do minda o kasiko fam otuma ni ba nyi ni kosobe bisika sika ta sigili no nyawo
o sigigo duuru min kɛra a ye da sera ko minnu ma la a ko kumabaw ye minnu ye bi su in na an bɛ fɔlɔ ka segin olu kan yala hakililajigin kosɔn an k'o sigi tɛmɛnen ninnu na n ko salafu salihu yɛrɛ ye mɔgɔ min ye an y'o fɔ k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam a seerela jamakulu 3 min ye k'olu de y'a la ka mantonw na fusɔmante awa fusɔmanteya in fɔra ka da min kan an y'o fɔ bari olu karamɔgɔ direct de ye alakira ye sallallahu alaihi wa sallam awa a y'a sɔrɔ ɲaamu ma don yani an ko u batuli a bɛ kɛ qaida 2 kan ala qaidatayn asasiyatayn a fɔlɔ ye min ye qaida de ye samasen 2 bɛ yen itibau salafi salihi bɛ daminɛ ye a bɛ laban ye n'o sɔrɔla la salafu salihu batuli bɛ yen n'olu ma sɔrɔ a batuli tɛ yen o la i b'i ni dun o fɛ i bɛ fɛn dɔ de fɛ ka tɔgɔ da la nkalon na ko salafu salihu don batuli don k'a sɔrɔ salafu salihu batuli tɛ fɔlɔ ye min ye معرفة الأحكام الشرعية التي تثبت بالأدلة القطعية بالنصوص القطعية من القرآن ومن السنة والتي لا يقبل الخلاف فيها بحال من الأحوال فليمي وهو فنما النصوص القطعية نسودو تكنكاندو وتي لما فيو منونو يرشتولا تارشتولا فوني كيبه باوما note u fora cogo min na u do lisi halu donyɔrɔ t'o la hakilila donyɔrɔ si t'o la u b'a fɔ ma kurana na wala hadisa la ni min nana u nacogo la u b'a fɔ a nasul qat'i yani kiiti minnu sabatira o sira fɛ o ye kelen ye k'o dɔn k'a fɔ khilafu t'o la fɔɲɔgɔnya man kan t'o la o tɛ wuli fana alaye i k'a dɔn fana qaida 2nan min ye k'a fɔ kiiti dɔw bɛ yen u b'a fɔ ma al ahkamu al ijtihadiyatu الأحكام الاجتهادية إنه واجب دولو فنا كنا كدال ربو كان يرتشوغيا كان كدام غو كفاميا تشوغيا كا حكلو بلا لمنيو حكلو كفاميا كتلينيو حكلو فرل منيو وكما اجتهادو نانا على كرا فنا صلى الله عليه وسلم أي اجتهادو سبتي كافو ولي روتالا kasila ka fore ni awa kalamba hakimu na ishihadu ke na bena sema baraji flabaye na ishihadu ke na mabbe sema na khatawra awa baraji kilimbaye ukore ka ho ishihadu mbedda gaye ishihadu de komi kiti minum be shara ko ni nususul qadiyya ta'ala masalan dam gurisa ida kuju salila نص القطيوتي قرآن ناشي جيلنتي حديثة فلان ناشي جيلنتي كافو سلجي سنالو أكون يرى على كذا سلي تشغولا صلى الله عليه وسلم إما فهموا أنيونا وكشان سلا أنيونا وشمان بي كسيكي شغولا بوسكي شغولا نافورا كافو كاي شمان جسيكي بي شمان جسيكي لكن بسيكي تاندوا ibe sigi tandewa na suqata yutula ishahadu de bina noye doni ba fe yo fana famu yani yalla ikase ga don ka fo nasu yemi ani ishahadu lindi ishahadu tisika dola fiu ani nasi mi femi fora fochu la wajibi do fo ishahadu ka kala o la do fen do ke salji sunna do makay do ke salji farre do makay do ke sali tienfenye do makaye o tisika wuli kelen gelen be taisien madame na bochugo nyana sebe oni tabena o awa olu ani tabe o tabe ona o qur'ana nasita chugo bina ka hadira nasita ka sika dalu bo akono chugo bina na kera o sirafe nim bela yelen ndagalendo ninde kiti fly kiti na chugo flash ya kono do bina ni nasi yelma chugo sika ko o nasi yɛrɛ gɛlɛya to yen faamuya wɛrɛ si to yɛlɛma dɔ bɛ na wajibi do ishihadu bɛ k'a la mɔgɔ sago t'o la ko wajibi yɛrɛ do a bɛ kɛ o fɔɲɔgɔnya min bɛ kɛ o la hala ikhtilafu maqbulun sariya jɛnɛ bɛ ni o ye kelen t'a fɔ kelen ye nkalon ɲɛ o la bari o kɛra sɛbɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala kɛra yɛrɛ ka ɲɛnama kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam a kɛra komi a kɛra ala kɛra ka
ala kira suma yɛlɛmalen kɔfɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam an y'a misali dɔw fɔ minnu ye kuranɛ kalan bolo dɔw la wala minnu ye alabato dɔ kɛ cogoya dɔ la n'u sera ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ala kira ye fɛn bɛɛ sabati ita kan a m'a fɔ kelen k'a dabila kelen an y'a misali fɔ ya kuranɛ kalan cogo la dɔ ye dɔ min a bɛ kuranɛ kalan cogo la ko ala kira y'a fɔ ne cogo min na sallallahu alaihi wasallam o tɛ nin ye ani an ye minnu fɔ n'a ye tɛmɛw kɛ dɔ ye tɛmɛw kɛ waati sali waati yani ka sali n'a ye ani na ji sɔrɔ waati kɔnɔna na min sɛgɛra a ta kan ani min ye ji sɔrɔ a ma segin a ta kan u fila bɛɛ la n'u ta fɔ ala kira ye ala kira m'u bɛɛ ta to yen wa a b'o bɛɛ sabati u ta kan bon an ko kɛra ka kɔn hali ala kira ye sallallahu alaihi wasallam Seydina Suleiman ni Seydina Dawud ni ye kira ye awa Dawud a den de ye Suleiman ye u fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo min na ni kuran nasi ye kelen kelen bɛ ta tigɛ i ka ishihadu la yan bɛ danganiya kɔnɔna kelen kelen si ma ala ka nasi sɔsɔ kira t'o kɛ la'annahum ma'sumun nka n'i y'a ye ala ye u fila bɛɛ lajɛlen tanu a la k'a sɔrɔ kitiw dun fɔra ɲɔgɔn kɔ o bɛ mun jira n na o b'a jira n na k'a fɔ awa sariya fɔcogo dɔ bɛ yen ayiwa a ti fɔ olu ma nasiw parce que nasi ye min tɛ wuli fɛn o fɛn ni ishihadu bɛ se ka don o la o bɛ yen o tuma an k'a dɔn k'a fɔ itiba'u salafi salihi a bɛ daminɛ an ka ninnu fila dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na an bɛ nakarili kɛ min na o ka dɔn o ye nasiw ye ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛn kuwa an tɛ nakarili kɛ min na o ye ishihadu mana min sabati a tɛ bɛn mɔgɔ si ka nakarili ko la a tɛ bɛn mɔgɔ si ka mɔgɔ kɔnɛw la a tɛ bɛn mɔgɔ si k'a fɔ mɔgɔ ye bid'a tigi ye o la parce que n'o kɛra sɛbɛw bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ kɛ bid'a tigi ye i ma kuma faamu o kɔrɔ de ye wajibi don jɛn ka kɛ k'a fɔ o bɛ yen e mana ta cogoya min na fasan cogo min na o kɔrɔ de k'a fɔ bɛɛ ka fasan se e y'a kɛ kiti min ye n'i ka ishihadu ye o kɔrɔ de k'a fɔ bɛɛ ka kɛ ten n'a tun bɛ ten mazhabi naani tun tɛ sɔrɔ a tun bɛ kɛ mazhabi kelen ye ala y'a kanu a ka kɛ ten de yanni ne an ko nin ye ayiwa sɛbɛw y'a faamu cogo min na yanni n'i ko itiba'u salafi salih i b'a daminɛ k'a faamu k'a fɔ sariya nana ni kuma minnu ye a kɛra kuranɛ kumakan ye o a kɛra hadisa kumakan ye o nin kumakan siya fila in de don dɔ bɛ ishihadu tɛ don la fiyewu u b'a fɔ ma nasi dɔ bɛ ishihadu bɛ don la wajibi don a ka don la u b'a fɔ ma الاجتهادات إذن هناك مسائل قطعية في الشريعة الإسلامية وهناك مسائل غير قطعية لأنها اجتهادية يختلف المجتهد أو مع أي مجتهد آخر كما اختلف الصحابة فيما بين أنفسهم في حياة الرسول صلى الله عليه وسلم وبعد حياة الرسول وفهمنا يعني نفهمنا أمنا منفو كفون نفهم min fɔlen filɛ ye ka da kurana faamuya dɔ kan ka da hadisa faamuyali dɔ kan هذا المنهج المرسوم من منهج من مغمبوكا اختلاف مقبول ولا بد منه يعني مغمس او مسسا يبقى سلافو كويتاكو إما سوما إنت سلافو كويتاكو نلي بسم الله الرحمن الرحيم كلا سيسا كابانه دلو بيدو بولو n'i y'a kala k'a gundu dalu bɛ n bolo n'i ma kalan yɛrɛ dalu b'i bolo dalu tɛ n bolo wa ne ko fa ka to kelen na dun ko bari e b'a kalan ne k'a kalan wala ne t'a kalan nka e fana kana kalan o kɔni ko e yɛrɛ bɛ nin ka giriya salafu ye o la nin de salafu batu ye nin de ye salafu batu u ye min faamu cogo min na k'a fɔ nin ishihadu donyɔrɔ tɛ nin na an b'o to sugu la fɛn min bɛ yen ni ishihadu bɛ don la o bɛ to la de fo ka taa diɲɛ wuli maa si tɛ k'o fana datugu n'an m'o faamu an tɛ salafu nɔfɛ salafu bɛ daminɛ faamuya de la fɔlɔ yani o tuma fɛn o fɛn b'an bolo khilafu la n'an bɛ salafu kɔ ni nasul qatiyu ma fɛn min sabati a tɛ se ka k'a ye masalan o misaliw ka ca parce que n'i y'a ye an bɛ fɛn wala masala o masala a bɛɛ ye masali ijtihadi de ye masalan sali kɔfɛ ka duwawu kɛ ka duwawu kɛ sali kɔfɛ i k'a kɛ wali kana kɛ awa ne ko fɔ ne san bɛ si ta n'i y'a fɔ ne ko fata a k'a kɛ fata sake i ka duwawu kɛ ne ko salatu o fana salatu fɛn o fɛn mana kɛ ni duwawu ŋaniya ye o bɛ duwawu ye o ni ne ko n b'a kɛ bari mɔgɔ bɛ yen min y'a daga siga t'o la fiyewu a bɛ se ka to tahqiqul manati ma a kɛcogo ne bɛ fɛn dɔ k'a la o man ɲi n'o tɛ duwawu yɛrɛ fi haddi dhatihi sɛbɛw y'a kɛ
ne k'i ta kɛ mɔgɔ fana bɛ minnu sala n'u ma kɛ o diɲɛ bɛ wuli ni fila ye nka ne ko de f'a ka kɛ n bɔra salafu salihu kɔ wala n ko a kana kɛ fiyewu n ye salafu salihu bila donc mun b'a kɛ o to yen min t'a kɛ o to yen a bɛɛ n'a ka o de ye salafu batu ye o de ye salafu labatule ye a bɛɛ lajɛlen de bɛ ten a khilafu kɛra fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ ten ni nin faamuyara mankan tɛ ye o Mali ma mankan dun tɛ yen fana o ni nin kɔni faamuyara ɲɔgɔn ni tɛ yen ɲɔgɔn tiɲɛna tiɲɛ ma dama ni dalu bɛ yen a bɛ to sisan nususul qat'iyya o nasi qat'i mana minnu sabati mɔgɔ min mana o fɔyangoya o tuma na mankan kɔnɔnajɛ de bɛ yen hali o yɛrɛ la mankan tɛ yen kɔnɔnajɛ de bɛ yen k'a tigi kɔnɔnajɛ k'a bilasira o de ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati o bɛ wuli ka jɔ nka n'o kɔni tɛ fo masailu khilafi ninnu kɔni jɔ o se ka masalan mawlidi ko la n'i y'a fɔ k'a fɔ salafu y'a kɛ salafu ma kɛ lakin salafu mana k'a fɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ komi an y'a fɔ k'a fɔ minnu b'a fɔ ko salafu ye dalilu ye o tɛ dalilu ye yɔrɔ si maa si tɛ se k'a fɔ k'a fɔ salafu yɛrɛ ye dalilu ye i tɛ se ka masala si fɔ ka salafu bɛnna min kan dɔ de ye nin kɛ dɔ ma nin kɛ dɔ ye nin kɛ dɔ ma nin kɛ yani ni u ka kun u ye fɛn dɔ to yen ko caman tora ye salafu fɛ an tɛ k'a kɛ nin ye wa a tɛ mɔgɔ bɔ silamɛya na parce que min bɔ mɔgɔ bɔ silamɛya na o fana fɔlen de don o y'a dama ko ye o ye kɛnɛkan ko ye yaki ni mɔgɔ sɔrɔla ka fɛn dɔ don a la ala kira ye fɛn fɔ sallallahu alaihi wasallam komi rajabu min fana filɛ na nin ye n'a bɛ mankan baw la ko ala kira maasum sallallahu alaihi wasallam o ko o tuma na a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan nin bɛɛ kumaw de ye tiɲɛ yɛrɛ la a kuma fɔli ani kalan tɛ fan kelen fɛ ayi kalanpa a tɛ se ka sɛbɛn o ninnu bɛ fɔ bamanankanw ni marakaw de la o tɛ se ka sɛbɛn o o de ni k'i b'a sɛbɛn ka dɔnnibaw ka kumaw fɔ a la a tɛ se ka a tɛ sɔrɔ fiyewu. kaloba don a fɔra de jahiliya mɔgɔw tun bɛ fɛn dɔw kɛ a la olu kama i m'a fɔ safa ni marwa tɛ de wa jahiliya la u tun tɛ bonya wa silamɛw nana k'a fɔ ko a ka kɛ taharraju minhum mɔgɔw koronna dɔɔnin minnu ye jahiliya tamasiyɛn ye a la jahiliya tun bɛ minnu kɛ minnu hakili b'o la ala m'a fɔ inna safa wal marwata min sha'airillah wa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha munna fala junaha nana kɔrɔlen min tun bɛ bɔ n'a hakili bɔ o fɛ o tɛ kɛ junubu ye a ka bi ka tawafu kɛ o kiti banna a ye tawafu kɛ bon nin fana rajabu la mɔgɔw tun bɛ ko caman de kɛ jahiliya la ka rajabu bonya n'a ye o tuma minnu taharraju u koronna wala u siranna ka rajabu sun a kana na taa kɛ o tamasiyɛn o dama de don nka min b'a kɛ n'a hakili yɛrɛ t'o fɛ a t'o dɔn yɛrɛ fiyewu o y'a kɛ tan k'a fɔ sun ɲininen don a fɛ ne hakili la a kuma man ka se nin ma hali ne bɛ nakari a man ka se nin ma sanko silamɛw bɛ ka ɲɔgɔn fɔ rajabu kalo la mɔgɔ tɛ ka kuma nɔ kasɔrɔ man ka kɛ a kafiru m'o kɛ o kafiru m'o kɛ kafiru tun mana ni rajabu sunsira u bɛ kɛlɛ jɔ u bɛ fɛn bɛɛ jɔ hali jugu silamɛ minnu tun bɛ yen n'u tun b'a fɛ ka silamɛya lamɛn n'u bɛ siran bayyana ka mudar an juguw bɛ an ni cɛ yɛrɛ o tuma an occasion min b'an bolo n'an bɛ se ka na o ye ashurul hurum ye n'an nan'o na an b'a fɛ ka an ka kitiw ɲɛdɔn kosɛbɛ ka segin ka taa bari n'o tɛ an tɛ se ka na kosɛbɛ kafiru o tun bɛ se o o kama kuma dɔw bɛ fɔ a ye kan ka ɲini kosɛbɛ an kumaw man ka don mɔgɔw da ten ka fɔ إذن أجا فتون أن إمة المذاهب الأربعة هم مذهب الناني يمغو والناني كلهم من القرون الثلاثة الأولى المفضلة كفو مذهب الناني بلجلين يمغو أبي قرن السؤال من على كريوفو صلى الله عليه وسلم كوفو سمنت يفو الناس لك النكرفيو وببولا أولهم أبو حنيفة فلا يرى أبو حنيفة أبو حنيفة يرى تابعونا دي تابعونا يرجو من درس سبوكا ودو أبو حنيفة أنغني على يو توشي يرمي بكوسبة دمسن نمبول كوسبة أبو حنيفة كوسبة كي الله أكبر أي كو فويت أمبولو شنو على نين فيني والله كما دوي داتا كفو أبو حنيفة سا نعم دولة كوبا فوي كو أبو جيفا يا الله كايرما jifa kɔrɔ ye jifa
k'a lagosi ka se fo o yɔrɔ ma u b'a fɔ hali u t'a dɔn ko kojugu dɔn Abu Hanifata Nu'man ale de ye mazhabitigi ninnu fɔlɔ ye ale ye tabi'ina yɛrɛ de ye wa min at-tabi'in yan ni aywa Imam Malik dar'o kan min tabi'i tabi'in Shafi'i dar'o kan min tabi'i tabi'in Ahmad bin Hanbal dar'o kan min tabi'i tabi'in idan ala kɛra ka jamakulu fɔlen saba in ni mɔgɔ naani bɛɛ bɛ o de la siga t'o la ayi o la mɔgɔ tɛ se ka olu bɔ kɔfɛ tun parce que i bɛna ni mɔgɔ o mɔgɔ ye o kɛ a mana kɛ kalanbaa ye cogo o cogo n'a diyara e ye cogo o cogo i tɛ se k'a bila jamakulu saba in sun i ma kuma faamu jamakulu saba in datugura o san 300 dafara o banna e tɛna ni mɔgɔ si ye n'a kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye k'a kɛ jamakulu saba in dɔ ye tun o bɛ se ka kɛ wa ya n'a ma k'o saba in dɔ ye a bɛ se k'o saba in ka samantiya sɔrɔ wa a bɛ se ka silamɛya samantiya sɔrɔ a bɛ se ka kalan ta sɔrɔ a bɛ se ka mɔgɔ ɲuman ta sɔrɔ lakin ala kɛra sera ni ninnu ye ni samantiya min ye a b'o sɔrɔ wa a t'o sɔrɔ dɛ olu minnu yɛrɛ ye sarafu ye bon sisan mɔgɔ bɛ kɔnɔ gan ni denmisɛnninw ye u bɛ salafuya dilan salafu kɔfɛ a bɛ mɔgɔ kɔnɔ gan kosɛbɛ bon ninnu minnu ye mazhabitigiw ye ni salafu don ni ala kɛra sera la n'u ka ɲumanya ye olu tɛ kɛ salafu ye tun salafu wɛrɛ dilala kɔfɛ olu de ye salafu ye a tɛ se ka faamu yɛrɛ o i n'a fɔ mazhabu minnu dilala nin ye mazhabu naani ye olu ye khalafu de ye khalafu de ye minnu nana salafu kɔfɛ an ye olu kɛ khalafu ye bon an nana kura wɛrɛ dila o de kɛ salafu ye kurunu salatu bannen kɔfɛ hali hakili lafu dante wa hakili lafu ye minnu ye salafu yɛrɛ ni ala kɛra ka seereya ye sallallahu alaihi e y'olu bɔ a la i nana mɔgɔ wɛrɛ don a la k'o kɛ kotigi ye e y'an tɛ diinɛ ko bɛ dilan sa ayi bon la n'i ko mɔgɔ ma mazhabu salafi sisan ninnu taara minɛ ninnu ye mazhabu khalafi de ye wa i ma faamu k'a sɔrɔ u tɛ se ka dilan yɛrɛ parce que kitabu tɛ yen kitabu tɛ yen min bɛ salafu ni mana kɛ salafu ye cogo o cogo i bɛna ninnu dɔ de ka dɔnnibaa dɔ ka kitabu ta k'o lajɛ min bɛ jamakulu saba in kɔnɔ min t'a kɔnɔ ninnu saba de i tɛ dɔwɛrɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ salafu wɛrɛ n'olu ka dilanni bɛ yen o tuma ni ala kɛra de sera ne ninnu ye sallallahu alaihi wa sallam bi salafiyati وشهد لهم بالخيرية وزكاهم صلى الله عليه وسلم أبو تيسا كتاج بمني أبي قرأ ما له يكون يفهمه كسبة يعني أنكو فا تقليد هؤلاء الأئمة المؤمنين كدلو لولا أنا مالكي أنت شافعي حنفي حنبلي كدو دبتو نقول تزيك البلاي تقولشيلا ويل إجتهادو كفروع مننا أنا ويل إجتهادو كات حكم من السبب وكتب الفقهولا وتزيك كبلاي تو على كذا كشيرين كوفي صلى الله عليه وسلم إذا مؤمن يوكو كم بتو دينا كوكولا هو من اتباع السلف الصالح بس كنا كرا كفولي السلف الصالح a kɛra k'a fɔ ala kɛra sariya da u ye a kɔrɔ k'a fɔ ala kɛra fana de jɛn kɛ k'a fɔ ijtihadu bɛ kɛ sariya kitu la o tɛ wuli fiyewu o fɔɲɔgɔn min mana k'o la ala kɛra jɛnna ni o fɔɲɔgɔn ye ala jɛnna ni o ye fana o minɛni bɛ se ka kɛ ko kura ye diinɛ ko la wa bon olu fɔlɔ mɔgɔw ta kɛra ko kura ye e laban ta bɛna min dilan sisan san 1000 o de kɛra kura ye hakili bɛ yen wa ko tigi bɔra la ka na ni tigi wɛrɛ a faamuya ka gɛlɛn hakili la ko tigi ba tigi ko bɔra ka na ni tigi wɛrɛ ye ne ninnu bɔra salafuya la e de bɛna ni dɔwɛrɛ ye ka o dilan k'o kɛ salafu ye yani o tigi binani bɛ kɛ madhabu salafi ye o tigi bɛ kɛ salafi ye ninnu t'a la i b'a kuma mɛn a bɛ kuma kabakoma de don i b'a dɔn a tigi tɛ a foyi kalama yani an ko fana mɔgɔ min mana nin mazhabi naani in dɔ dulon ayu imami min al-a'immat al-arba'ati aw ayu ka muqallid mɔgɔ min dulon na y'o do dame ka taa bidaya ma aw fiqh kitabu minnu bɛ a y'o do kɛ bidaya kitabu ye an ko mɔgɔ min ma bɛ nin fɔ wa dallu al-mubtadi o de ye mɔgɔ fililen ye o de ye bidaya tigi
ibn Taymiyyah rahimahullah o y'a fɔ a ka kitabu caman kɔnɔ kitabu kelen tɛ dɛ fila tɛ saba tɛ k'a fɔ minɛ ka kɛ ni khilafu ye nin cogoya in na k'a fɔ minɛ ka kɛ ni fana mazhabul a'immatul arba yani mazhabin naani alimami ye min fɔ minɛ ka kɔnɔ ye k'a fɔ siga tɛ o de la o ye salafu salihu batuli an ko fana ala kira ka itrasu nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala kira ko alaikum bi sunnati wa itrati an ko an gana politiki ko don na an gana kuma fɔ nin na an tɛ kuma min kalan mɔgɔ kana kuma don an da ka fɔ an ka fɔ ka fɔ an man ka fɔ kalan kuma de don ala kira ko itratu ye min ye ala kira ka somɔgɔw ala kira ka somɔgɔw ye jɔnni a ye n ka sunna minɛ a ye n ka somɔgɔw ka kuma minɛ a k'a dɔn k'a fɔ olu fana tɛ mɔgɔ gansanw ye o de bɛɛ lajɛlen ka kuma na sɛdina aliyu denw n'a mɔdenw olu bɛ fɔ min asasi rasul sallallahu alaihi wasallam yani o de la n'i ma ala kira ka kuma yɛrɛ lajɛ i bɛ t'i yɛrɛ don ko wɛrɛ la ka sɔrɔ i man ka dɔ ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye hadisa ko alaykum bi sunnati wa itrati siga t'a a hadisa la k'a fɔ a salen don yani idéologie wɛrɛw nana minnu ye a kuma caya kosɛbɛ ka politiki don a la o de ye fɛn bɛɛ tiɲɛ o de ye fɛn bɛɛ tiɲɛ ka politiki don a la ka kɛ n'i bɛ nin fɛ i tɛ nin fɛ ka bɔ o fɛnw bɛ yen n'i k'i b'a fɔ ye sisan i bɛ kabako i b'a fɔ yɛrɛ silamɛya yɛrɛ la a bɛ na cogo di a bɛ se k'a fɔ dawulatulamawiya la a man d'an ye an k'a fɔ k'an bɛ dɔw hakili jigin a la sɛdina ali tɔgɔ tun tɛ se ka da ayi sɛdina ali k'a fɔ i den ye ale ye a tun tɛ se ka kɛ Allahu akbar fo ka se yɔrɔ ma a tɛmɛna yɔrɔ yɛrɛ kan ko bɛ an t'o fɔ yɛrɛ k'a sɛbɛnnen don kitabu kɔnɔ politiki donna na foyi ma diinako fana tiɲɛ filibantiya bɛ yen politiki ko fana bɛ yen politiki mɔgɔ ɲɛ tɛ foyi la mɔgɔ min b'a fɔ ko n bɛ don politiki la ko n bɛ ko dɔ kɛ ko n b'a fɛ ka diinɛ dɛmɛ nkalon don a bɛ fɛn ɲini de a tɛ se fiyewu Allahu akbar tɛ se a tɛ se politiki t'o fɛn ye o politiki de ye nin kɛ ne tɛ ninnu bɛɛ tun ɲɛ bɛ hadisaw la o sɛdina ali tun tɔgɔ tɛ se ka da cogo si la et puis khutuba fana tun bɛ dilan a ye min fɔ mɔgɔw tɛ diinɛ ko ni fanga ko walahi ni mɔgɔ min b'a dɔn i bɛ siran ɲɛ diinɛ ni fanga ma se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a baara ka kɛ diinɛ ye ayi a bɛ to politiki de ta la parce que wari b'o bolo place b'o bolo kosɛbɛ a sera yɔrɔ dɔ la fi bani umayya y'a dɔn salikɛnɛ fila khutuba bɛ kalan sali bannen de kɔ n'i y'a salijini n'a ye arakan fila in sali khutuba tɛ kalan wa n'a ye saliba arakan fila khutuba tɛ kalan wa a sera yɔrɔ la u bɛ khutuba min kalan ni sɛdina aliyu ka dɔgɔya b'a la a ka danga yɛrɛ b'a la a bɛ sɛbɛn kitabu la cogo min na mɔgɔw tun tɛ sigi ka khutuba in kɔnɔ faamaw ye khutuba yɛlɛma ka kɛ sali ka kɛ wajibi n'a lamɛn nin bɛɛ tɛmɛna n'i y'olu ye sisan ta kabako waati minɛ o ni mɔgɔ min ko i b'a ni diinɛ ko de don ɲɔgɔn na o tigi de sɛgɛnnen don n'i bɛ fɛn ɲini ta i bɛ fɛn ɲini diinɛ ko sen bɔ a la o banna o dama don n'i bɛ place ɲini n'i bɛ wari ɲini n'i bɛ min ɲini o ɲini ka diinɛ ko kɔni sen bɔ a la n'i ye tariku lajɛ dɔɔnin tan a bɛ faamu Shafi'i Abu Hanifata alimam Malik nin bɛɛ lajɛlen hubbu ali baiti nabi sallallahu alaihi wasallam ka da ni hadisa in ka da ni ɲɔgɔnna caman kan olu ma kuma fɔ a la parce que olu ka waati la olu sera ka ala minɛ o bɛɛ jamakulu saba in sabantiya dɔ ye faama ma se ka nin si yɛlɛma nka kɔfɛ a caman kɛra faama ma se ka nin mɔgɔ naani nin si yɛlɛma u y'u bɛɛ lazabara u bɛɛ bɔra u bɛɛ caman kaso kɛ Abu Hanifata Nu'man ale tun bɛ ko dɔ fɔ ala kɛra mɔdenw na sallallahu alaihi wasallam u ye a tuhuma ka ko caman kɛ k'a fɔ ko fihi naza tashayyu ko siya miiriya b'a la ka da kuma dɔ kan i bɛ kuma dɔ fɔ ta o b'a yɛlɛma ka k'o ye y'a dɔn an bɛ Malikiya bɔli an delila k'o f'a ye ayiwa alimami Shafi'i o fana ta ciwara o ye fana kuma caman fɔ ye fo n y'o ka baiti f'i yan ko in kana rafdan hubbu ali muhammadin falyashhad thaqalani anni rafidi n'a sɔrɔ
awa ala kira dunko kanu de rafudu ye de bolo o martaba o groupe de u banna sena bakara khalifa ma u banna dore ma ni mo ye ñogon fo yango ko na so o de yaye ko tuma jinne xana ma dembe ka don ka fo ne rafudu المام الشافعي كتب وإن كان ذنبي حب آل محمد فذلك ذنب لست عنه أتوب كنا صرنا كجنودي نعلى كذا كسمعوا دي كانوا كو كنا جنودي نتتبيو كبوب عبدا ما كم فهموا يا فهمي تفعل لك يا فهم ولا أو دي يوك جنودي وتجنودي على هم الشفعاء يوم حشر يوم كيف يقولوا لي نسورنا دولين ngap kunu donna anin jo yoro la hare da ma balat lin nazirin khutubu ni ko gelum bangena aywa flebo ye jo kenaka wolu le ne sura do mboy makuma famu ya famna الى اخر ما قال من ابيات كثيره في حب ال البيت يعني الامام الشافعي قصد قبيتي تشاممي ايفو في حب ال البيت انا في نقول الامام مالك فنتم بجعفر صادق ki nyiniga ki tula kuma nya tumbu nyote ba na sirata sisa akara kore de donana no de islama balmate tu ana ala kara min fo sallallahu alaihi wasallam tisika buliyo gani hakilla waro donana o no be jira anna kesa ite fe yere ni mo hakilla no foka bange kaslamo chef fra katafe ni aywa ni meni fe ni tenife mafhum aywa o fa dasiroma anko tbana al maliki قبله أبو حنيفة الإمام الشافعي الإمام أحمد من نان برينه لهم مواقف مشهورة يعني جوربان نبوي يحب آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم وطبعا نولو فناكرا من السلف الصالح على سبيل مذهبنا نتلتلا وتباشي لكن يكاد دون فنا كجورو دبوي ma famu ya mo mana fo ka fo ibo joro yelema ko ka fo ni kuma wore ni politique dona ni hakilla mi iba don ni politique hakilla ni dina ka hakilla wuri mo wore manka u boyen sabatlendo u boyen ka anga sabati islama bela jelen yoro ko mu kanu ka dala ka ko ka sallallahu alaihi wasallam ni koro dona na ko fe o koro ye o tatu ala ka kuma boya be boye tatu ala ka kuma mo be dogo yola o be dogo mo bolo waslamana ma famu yani kuma kondana darsu durina anko tu manka min be islama jamono nasa ka fo salafiya wala salafi ka he komi mazhabi tigin nun te salafula ka he komi to kitabun nun konna kuma foli wala ukarani yere we bidaye baro lutte salafula be nyin ngale salafu e joni yutmana ite salafu rasro parce que ite mo shi soro mi me blan nunu na ko e salafu ko nunu be bola ibu blamini ibna ni mo ye ala kara kam shari'a o ye sallallahu alaihi wasallam ko kai ashira lan nunde ko sebe ala kara shari'a lan mi minu ye sallallahu alaihi wasallam soro mo woro de bina so yana otma o la gushin kama akara ko mazhabin nu yere de fen la gushlo akara otma fo kitabun nun la gushlen do ka daninde ka otma ambisiga mazhabi do dla otem ko kumaytu o to ko salafu ka mazhabi hada khata ne fili bade ma famu ya famu o tigi mana ke chugo nya fi o tsika ke salafu yetu ya famu bo mazhabi wara dla kabla mazhabi nani nona dunahu qatul khata ibn ani fudi fawda فوضى بمنا قبل فوضى تا فانكل دفمنا نكا سالي ني تاتكلين انغا سونتي سونتكلين انغا فوتكلين فالله ولا سنه ولا مصحف ولا دبلا ونوكرا مؤمنا كسيزا dina ko da biciyan suka ce bo sanko ne tsaka kitabudla na gwana fambita kitabu minun ta kulu lajetu ulu shita ando e ulu be mo kele nunde ako hakil matafo ma fam ya fam yan otbara o salafu ko ni o kera ni mo nani ni islam ya fanana ala de yan to da muslimun ala ko huwa sammakumul muslimin ala de yan to da islama otma mazhabin nun belajelen be uslama de kono o kama uluka faranyo nya shimake kele ashimake mankanye abekara kilinye ala madhhabu shafi'i masalan
madhhab al-hanafi al-maliki al-hanbali itun da do kitabu la ka fo nin de nin karamo nin de ni abetu yin kelinde parce que ni sira lusul la bita tafsir min tasisan ita don ka fo ni ni mazhabin tay fo ni ya yi atola yani o don ba foro berajilen jenani o yi uchuwala sisan de kalam banen ko amina madhhabi wara dila ko toda dore la min ten no madhhabi o to be ke dore min te islama yere min ala yan to dawla noti uyi o be se ka famu chuguri o te famu هو سماكم المسلمين يعني فرد ني بك تشوغو تشوغي وانت تشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله يتورك مسلم ما فهموا فين كسا تورتي تور مانا نا كوفي ويفلي ما فهموا يعني انكو فنا أن مراد العلماء باتباع السلف الصالح هو الالتزام بالمنهج الذي ميزوا به بين النص والاجتهاد وليس الانتماء إليهم باسم السلفية ومذهب السلفية الذي لا يعرف مدلوله بالكتب الشرعية المعتمدة. أيوة أنكو أكو ينكم بنا مذهب بركب لا مذهب ناني نونا أنكو أتسرك حكي يرتسهم أمنا فنا تيفيو أو أنكو ابن تيمية رحمه الله أفوا كتاب رفع الملام عن الأئمة الأعلام إكال لجي ibn taymiyyah ka kitabu ye ngana hakilla ka kitabu nun tikala chuwala parce que kitabu nun la kuma jelo mbu kono nga kore na naddu ka kitabu nun ka ke chuwore mo timi fam ayo plan amma nin kitabu min nan yesila ko min ka sigi duru min fura o kuma bawu do yeni hal na to be nga anko kuma labanna kuma men mazhabi اتباع السلف الصالح عمولو دي كاسترا نوفيسا ويميني وعندنا جمانين نونا ايوا مذهب المالك دي بي مذهب المالك دي بي يا على دي موريتاني على دي لاغيني على دي ماروكو على دي الجيري على دي تونسي على دي كولوار على دي بوركينا على دي المغرب بلاجلنا افريك دي لوست وحر الشرق الأوسط يرى مصر وندور عبي وحتى كورن في مكان كورن شيء جمانو بي مذهب المالك بي كل مشكلة مية تامين مذهب المالك بلا جلين كبول من كودي بولوجين كودي ولا تزرع فم نين مسألة يو نيا على لك من كان شارع بول من كودي جو كم إيه دورته مغتا كمذهب كلام بابو الله أكبر المذهب المالك كتابو كتشا مذهب سياسي تولا akitabu kachabe ega kitabu mino yerjume kalambula eka leke eka arsala laje eka muqaddimat laje eka irshad salik laje eka asal madarik laje eka atiban ka khalil laje eka aqrab al masalik laje o nyona te yoro rew o nyona site yoro re ba kuma kala chema mumma kala mazam maliki mo fe ni ma kala fe kala wa kala na fe wala o dela nga bolumne ko min be kumana ka fa ka je nyogon do kuti o de mashiba do ko ni ko mazhab maliki tawti ngete fuela bolumne ko bolumne bulujigi ol tabe mazhabi je kuma bege mo kuma kito kiti na be sesh ne saraka nga kumana na kanga do sharara wala na manga do sharara adomanin de fuku yo fula be damne wa karan lusulla kana qawaidu la nim bela jine mazhabi mago be nim bela jine o de kama don mo be bla nyoye mais ne tila kata mazhabi yere be ke bulu kele de el mandre ka ko dogo ko awa alma mala yere ko be nyami wa bulu mine ko rejo bulu mine ko rejo o te dore do ko ne kuma yese malim sawo sanin do butu kata maga nyogon fe na yeki bulu jigi na ye fere ki ni bulum ne afa ale fa yi la tubidi o ale fa le ikuntala kwa yi wala tubidi o sebenan de ro tubidi ro ko hali ta ala kala ka sura do so sallallahu sizan ngoni ku vraiment sizan ngoni no tabi mine ki yigi wala kera do na islamana sisan ya otuma abe wajibiya ka da hukumanka ibn taymiyyah da kan ban be yan kusa parce que ko dilla ka kitini yani ale rede nin kitabun dilla ka fo sihhatu usul mazhab ahli al-madinah ibn taymiyyah ka kitabu dilla le ndido e ma fama ya famia bon nga ko do be dagalen bi be bur ka tonna yani otuma
وين كان كتاب دلالنده كما يمنا بقول كنو نلا سنما الله أكبر أيها ما هنا كان بوني لما بقول لك فو وكلوب راديو جك فدي مانغنا كبو كفر النور ممك كرفولا سي أما ويانفا الأنكر موي نو الشيخ محمد المصطفى واجي نامبكو مكو معلم شيخنا دوكو مدير أكان نجلو سلاي 76 48 58 90 76 48 58 90 bilonvla an woro binan an shegi bidru an shegi bikononto malitel 65 28 83 28 فلا يخشوا من الضرر كم جحفل ساقر ولم ترى من ولي غير منتصر. أيوة أمبل ما رجو جاك فلم بوانسي أنا قدوك مسيقنا كوكرة أنا إلاك فمان بمبلوكرو ويانفا أنا كرموي الشيخ محمد المصطفى واجي نامبك مكو شيخنا واجي معلم شيخنا دوكو مدير نجا سراي 76 48 58 90 76 48 58 90 biolobla an woro binane an shegi bidru an shegi bikononto maliteli 65 28 83 28 65 28 83 28 ayo malim shegi ne ko korfo bibulo wala anganga mefo mazhab kuma dafa amma jira mazhabu ahli al-madina mana kaukan mazhabi amma maliki tunturewa yana be kuma mazhabul maliki damna na madina de min yira manna kaw bulu ne almami maliki yuta na kira ka kwanye ay sewa menun sure ay tabiwa menun sure ka bara sure ay tabiwa menun sure na le reyuli ay kiti bin mine parce que ale tun ɲɔgɔn tɛ mazhabi danbe cogo ye ka taa alimami maliki ma a danbela ka taa nin a kɔrɔ de ye nin ye ale ye min sɔrɔ ala kɛra ka dugu in na sallallahu alaihi wasallam n'a y'o sugandiya ka batu kɛ n'o ye ka ala dɔn ta ka sariya dɔn kɛ ni u sira in ye u bɛ danbe ka taa de ma o dama de don c'est à dire a bɛ dɔw ɲɛna k'a fɔ ale de sigira ka kow dilan a yɛrɛ fɛ k'a tɔgɔ da quoi a tɛ se mɔgɔ tɛ se k'o kɛ o وطمع ابن تيمية مين فو مدينة كوير كمذهب لا كتابين يرتود قصة وصول مذهب أهل المدينة مدينة كو كمذهبي كفو اللسل السهلين دو خلاف التالة لا فتالة كتاب تقولي يعني وطمع نايم مدينة يرفو سمانتها ففرو مدينة ندو ورتكلين ابن تيمية كمكة وطمع ابن تيمية كلي من فوتو الآن مالك فنات نمو تكلين أكو من نتلا أكو ومن القرون التي أثنى عليها الرسول صلى الله عليه وسلم كان مذهب أهل المدينة أصح مذاهب أهل المدائن فإنهم كانوا يتأسون بأثر الرسول صلى الله عليه وسلم أكثر من سائر الأمصار ما فهموا أكو على كراي جمع كل سوا من سمانتيا القرن الأول قرن الفرو عن الفلانا عن السبنا كون القرن السبعين كوننا من نكوك مذهبي ودي تنسحلن بك مذهبي توبك يربع يا فهم أيوة وكان غيرهم من أهل الأمصار دونهم في العلم بالسنة النبوية واتباعها كم وور من نكو تنا ولبت من نكو جوما سنة دوننا يعني سنة لبتولا ما فهموا أكتو الأمصار الكبار التي سكنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وخرج منها الإيمان والعلم 5 الحرمان العراقان الشام لكن خرج من هذه الأمصار كلها بدع أصولية غير المدينة المنورة ولهذا لم يذهب أحد إلى أن إجماع مدينة حجة غير المدينة لا في تلك الأمصار ولا من غيرها لا إجماع مكة ولا العراق ولا الشام
ما فهموا كتابين كما دي ابن تيمية كتاب الله صحة وصول مذهب أهل المدينة أكو ببناكا كفو دوغو تمبي قرن السبعين دي كوننا فكفو قرن السبعين كوننا كوا تمبي مدينة دون ودوما سنة دوننا أني أدلبت الله ما فهموا ولا كلا سبب سيجارة دوغو لا نيلي مناني دوني بورولا كتا نيفه أكو أوي دوري حرمان مكة عن المدينة إراقان كوفة عن البصرة عن الشام من دوري أكو نين دوري نين منا كلينتي بداو الأصولية بداوي أصل بداوي عقيدة بداو كو بورا نين دوري كلين بلان فو مدينة إما كما يكتبنا بداون أصولية أما بداكو في حلسة كلانكك أكو بداون أصولية وقرمي يعني هناك بداون غير أصولية البداون الأصولية خرجت من كل الأمصار إلا المدينة المنورة بلا ميلا سلي على دون فلا بارتي منون نانا كوفي على كذا صلى الله عليه وسلم واتي سبعين كوفي نوتي أهل السنة والجماعة من تولي وبرا يوروب في مدينة الله أكبر أكو ابن تيمية أكو أيوة كتابكم ومهما تفاوت مذاهب الجمهور من الأئمة فقد تبين أن أقوال أهل المدينة الصح وأقوى هذه الأقوال رواية ودراية ورأيا وأنه يكون حجة قاطعة ويكون حجة قوية ويكون مرجحا للدليل وليست هذه الخاصية لمصر من الأمصار غير المدينة أقول مدينة كو كما من منا مي السهل كما توي حتى من المفلم النكو بلو السهل توي ko abangana bidon mo bebbe naka ka hom manna tadis kakkene katuma beka ala de sahlan be katuma beka riwayatan wa dirayatan o manna ka ijma'u manna ka mana be minka galiban ako bisira ke sharala hujjatan qata'atan abaka dallu tigan kan dallu sigata la fi absira ke hujjatan qawiyatan abaka dallu akakkene الناصر بمصر أقول بسيك مرجحا للدليل إذا صار الدليل وروبي إنه مدنا تفر منك وبالجريات كلمة يكون حجة قاطعة ويكون حجة قوية ويكون مرجحا للدليل أقول وليست هذه الخاصية لمصر من الأمصار غير المدينة أقول خاصية تدو شيء لمدينة ima famu atlara ko daludi ko bari addonen be ka fo khiyar man kana min as-sahabati hum khiyaru as-sahabati ko mo minun tumen madina qarnu sabain kuno hal sa ka famu aqulu de saybo la faranyi moy na so saybo na foro saybo be benye saybo fana tinyo wanyawa عليكو من الذين كانوا بالمدينة من الصحابة هم خيار الصحابة إذ لم يخرج منهم أحد قبل الفتنة إلا وأقام بها من هو أفضل منه فإنه لما فتح الشام والعراق وغيرهما أرسل عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى الأمصار من يعلمهم الكتاب والسنة فلسر فتنة كان مؤمن تنبيه مدينة دون بولا ونيونا تنتيروري مؤمن فنا بوراي مورن نانا إكوفي من كفسي يدون وطبعا مدينة ملان كليا قرر السبايم كونو كوني مفلتا لا مدينة تنبيه بلا جرينيا في كو تبا منا سيدنا عمر سيغرا أي مغو بلغتا أمصارو لدغولا يارو كفوتا على كفوي تعالى كفوي تعالى كفوي من يعلمهم الكتاب والسنة يعني فأرسل إلى العراق عبد الله بن مسعود بن مسعود عيوتشي كتا العراق وحذيفة بن اليمان ثم فهو صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم على فكرة قنوتي وعمار بن ياسر وعمران بن حسين وسلمان الفارسي وغيرهم أيوب لب كتا العراق أيتا على كفوي وبعث إلى الشام معاذ بن جبل أي معاذ بن جبل أيوب لكتا الشام وعبادة بن الصامت وأبو الدرداء وبلال بن رباح وأبو سالم أو كتا الشام أكتا على كوين يفوي
سيدنا عثمان أنا سيدنا علي أنا عبد الرحمن بن عوف أنا أبي بن كعب أنا محمد بن مسلمة أنا زيد بن ثابت أن يغنى أيولتو أفي إذا منهم بورا كتا على كفر مغيولو يغنى تنتي منهم فنا تورا أفي ولو فنا يغنى تنتي نبي من نكاي قرده أبافي كفور من ندون ودي يغنى تنتي نسيبو تمي يوروب برايلنا سيبا نيمو ودي تمي مدينة خيار الصحابة سيورا يكاك كلامبو كتمي مدينة يعني ودي كما سيدنا عمر يمغمنون تشي كتا يولاني كتا على كفوي ببورا مدينة وبتمي مدينة كلامبو دي يعني منون تورا أنوفي فنا كتمي كلامبو دي إبا فهم ننكرو دي كفهم مدينة يغنى تنتي في العلم دون وقل ابن تيمية حلسة كتاب كونه وكان ابن مسعود وهو عالم من كان في العراق من الصحابة إذ ذاك يفتي بالفتيا ثم يأتي المدينة فيسأل عنه أهل المدينة فيردونه عن قوله فيرجع إليهم أبدا لودي الجهاسة كفهم مدنا الدون مودين وناتنتي يا دانيا فسر غبو سيدنا عمر يمغمن بلكتا عراق وكتا على كفوي ako Abdullah ibn Mas'ud tumbula o bora manna ko o kata Iraq ako Abdullah ibn Mas'ud min tara Iraq ko nyona kalamba tunti Iraq ye ako gauna tabbe atume kitu tige abe sayira manna ka wunyinga ba hakiti muli afana be asara ko kake manna ka utai o korre kalamba do tara me kalamba minun tura u kofe utulu fana bo wala olulu nyone ko bun masawti me kilu tige daima na asira na asira ka manna ka wunyinga rubama ba wulik hakiti wuli nga ba tutala so awa o misalu chaman na kosobe sebo sigra kabuka kiti tigeloma manna ka ko kuma koso bo o misalu kacha fi kutubil usul ot manni ni fana laje iba do ambe kat lunge dina kula mo tarane sena moro ye mo blakata abe sebo la kalamba we ka fonya la kra ye dama we blebide nga ma to ka yu blakata o ayi odo ayi ka fo qur'ana jigina wunyena amma to ku yu blakata o we hadisa kelen hadisa flafo o ma to ayu blakata o ayi mo blakata yu suwanda de amma suwanda ko qurashiya kama amma suwanda ya buka sunya kama kata ala kira sallallahu alaihi wasallam ya minu donani we nu yu kalanso nu yu famu ya so ayu chika daudika ima famu islam dambe bekele ga kalami mbula o ya to karam mo yu kanga chika ta yorla kata dina lasi ima kuma famu yan mo mbe mo blakata dina lasi yorla bi atike no nyongone ngwa tike do no nyongona te nga kan ke mogoy nimbe dina fana don wati donina parce que wati bena tado ga mogo mi fana be ka dina nyana wo bi ni yer sago fotala ni do tala ni parti ko tala ni do nan danga fo te fo dalu be mbis abis ka dalu nyini ka boddo mo ka strafe mata fansif am farti pour akanga kodi oni bi abet lo nge ta dawala yenfe ta dawala yenfe ite foyi de bita dawa ke jori ka kobbe chien ka di mo se na wore mo mun chini ni utogo me ibada mo mun ndo ayolu de bla ka fo kota dina ko fo mo yan sisa ambe dina ko fo mo mun ye ame mo mun bla ka dina ko fo wala mo mun be yala ku be dina ko fo ku joro kanga ke mu ye dina donna nyeyini ni ke karamo ha fuga nyeyini de abe nyeyini italen ko de ayi italen ko de ka dam ko da misru ko ka sigi ba nyeyini la ngabe nyeyini kalaro de la bo kalaro mi no fana be na ka nga nyeyini la o kalaro nunu ala ka ya fama kalaro nunu be dilando hakilla kilindika o de anka kele fana cha Allahu akbar to dem sen bi ta kala na ko abe shara kala sisa fanga miye kalangoro ndila ko hakille miye ala kula shara kula odi anodi bina wati min tumbe ne mo tumbe saka ta kala warabu islam jamane nunka kasagin islam labole islam ya bebi sura kono ubana mena ubana an islam do bina akalana minna akalana yoro minna ko islam ya miye o ka hakille miye abina ne odi
o tuma to si tɛ silamɛ ye o yɛrɛ fana man jugu nka mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka kɛ silamɛ fana ye nka ni nin tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ silamɛ ye ni nin faamuya in tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ silamɛ ye o dun taara e ka kalanyɔrɔ in de la o de kɛra masiba ye yan n'a fɔra sisan ko kuliyatul dawa awa a tɔgɔ darabu jamani min kan sisan o kuliya dawa tɛ se ka kuma darabu jamani wɛrɛ kan bɛɛ b'o dɔn a bɛ se ka kɛ wa tɛ se ka kɛ a bɛ fɔ yan de parce que Afiriki a bɛɛ bɛ se ka fɔ yan nka n'o tɛ u yɛrɛ dama a tɛ se ka fɔ yen bari i b'a dɔn bɛɛ y'i ta dilan n'i ka hakilila de ye voilà o tuma fɔlɔ kalanbaa tun bɛ se ka kɛ diɲɛ bɛɛ ka kalanbaa ye masala n'i bɛ mazhabi maliki la n'i y'o ka kitabu ta i bɛ se ka k'o yɔrɔ bɛɛ n'i ye mazhabi shafi la n'i y'o ka mazhabi kalan i bɛ se ka k'o yɔrɔ bɛɛ n'i ye mazhabi hanbali la n'i y'o ta i bɛ k'o yɔrɔ bɛɛ o kama bɛɛ y'i ta fana dilan ka k'i ka hakilila ye nka kɛlɛ tɛ i b'a sɛbɛn k'a fɔ fulani i tɛ se ka ibn taymiya ta fɔ yɔrɔ si k'a fɔ ibn taymiya ta fulani ibn n'i donna sarako la n'i m'a fɔ alhanbali n'i m'a fɔ hanbali ka don aw tɛ se ka kɛ o i se ka taarifi ko fiyewu f'i k'a fɔ hanbali ka don i se ka nawiyu fana ta kɛ fiyewu n'i m'a fɔ shafi'i don komi i se ka alimami maliki fana ka mɔgɔw fana kɛ n'i m'a fɔ maliki don nin kɔrɔ de ye ka fɔɲɔgɔnkɔya bɔ yen n'i ye min na bɛɛ de b'i ka kitabu i mana fɛn o fɛn dilan kitabu la i b'a sɔrɔ a sɛbɛnnen bɛ k'a fɔ nin ye ne mazhabi ye bon ne ko k'o bɛɛ ka bɔ yen sisan k'an b'a kɛ mazhabi dɔ ye a tɔgɔ t'a la kalanba t'a la kitabu t'a la min bɛ kalan e bɔra ni min ye silamɛ jamana bɛɛ bɛ se k'a minɛ k'o ma wa bon hali n'a ye minɛ k'o ma jɔnni ko a ka minɛ jɔnni hakili sigilen b'o kɛ bari alakira ye mɔgɔ jamakulu saba min fɔ e t'o la jɔnni b'a ka diinɛ di e ma f'an ka ko lajɛ k'a faamu ɲɔgɔn fɛ o kama ni mɔgɔ minnu bɛna ni hakilila kelen ye cogo dɔ la alimamu Shatibi ko k'o de ye silamɛya fana tiɲɛni belebele dɔ ye i bɛ denmisɛn kalan i bɛ hakilila kelen de jira la k'a kɛ komi koore si tɛ nin kɔ o y'o fɔ kabini o waati kabini hijira san 700 dɔɔnin awa sisan don a bɛ kɛ cogo di bon mɔgɔ si tɛ kalanyɔrɔ jɔ ka wari bɔ ka kalanden balo ka fɛn wɛrɛw k'a ye k'a fɔ n'i t'i ka hakilila de f'a ye bon ale fana k'o faamu k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ hakilila dɔ de ye nka a bɛɛ tɛ nin ye o ti fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ itibawu salafi salih ni itibawu salafi salih ni kalanyɔrɔtigi b'o batu a bɛ kɛ wa a tɛ yira la nin bɛ yen nin fana bɛ yen wa n'i ye mɔgɔ ye n'i nana k'a fɔ i bɛna susari kɛ an fɛ i bɛna mankan kɛ fasa kalanni na a kalanbaliya la e dun bɔra o kalanyɔrɔ ninnu dɔ la a fɔra i ye wa a ma fɔ i ye a kɛcogo la n'i bɔra o kalanyɔrɔ ninnu la n'i nana ka na mankan ci misiri kɔnɔ kunutu kalan ni kunutu kalanbaliya la min kan ka fɔ ye o fɔra i ye wa u kan ka dɔn fana k'a fɔ i bɛna Afiriki de i bɛna yɔrɔ min na komi alimalik Faisal tun b'a fɔ cogo min na rahimahullah awa ale min ɲɔgɔn tɛ ala ka hinɛ na a tun b'a fɔ cogo min na i bɔra yɔrɔ min na silamɛya dɔ bɛ yen i ta kun tɛ k'a fɔ i b'o silamɛya in bɔ yen ka kura nati o bɛ ɲɛ cogo min na yɔrɔ min bɛ min kɛ o bɛ dafa n'o ye et puis fɛn o fɛn tɛ o wuli silamɛya wuli ye ka na o ka to yen i ma kuma faamu. N y'a faamu kosɛbɛ. Awɔ o de don an bɛ min fɔ itibawu salafi salih ka tɔgɔ sigi ko duuru in fɛn ni a ye o bɛ dan bi Ibn Taymiya ta ye min fɔ Madina yɛrɛ fusamantiya la. Siko 6. Madina fusamantiya o kuma bɛ dafa ni o ye bi yala a ka dɔn k'a fɔ alimami Maliki tun bɛ Madina de a bangena Madina de a fatuna Madina de a ma sabara don a sen na abada ka taama Madina bɔlɔn kɔ ala kɛra bonya kama sallallahu alaihi wasallam ama fɔ ni an b'o fara bidaw kan bi ne ta ale kɔni b'o kɛ n ko fana an b'o fara bidaw kan bi parce que n'i y'a ma dɔn a bɛ kɛ ten de awɔ ale m'o kɛ a ko ni mɔgɔ bɛ se ka taa min kun kan ala kɛra taama bɔlɔn minnu kɔnɔ ale bɛ taama awɔ kunkolo ka ɲi bon ko de ye diinɛ tiɲɛ kuma bɛɛ bɛ se ka fɔ a kɔni bɛ min fɔ mɔgɔ minnu bɛ diinɛ ko in lase tiɲɛ yɛrɛ la an sera
ko nyele ma be ki nyele wallahi ka do islama be yoro mina bi min fon nun tanya min fon nun basine de ma shitte nye ko kitina mo ye minti ala batuni chugure e majene mi mo sika beko me wati be dole beke minti tayo fana bala ala ma je nyere ka to kafru ka fo kafir talo ala ka to islamo yere bulu islam man min manu nyino be kalama wa est-ce que ko kene wati be kafir mancha islama yo akara ala nyina ma amakayina ma wama aktharu an-nas walau harasta bil mu'minin hanni hamina chugu mo so chamante ke mu'mini ala ma fo fala allaka bakhun nafsaka alla yakunu mu'minin إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين إكنا فجنو إكنا تيجي كتشوي من مانغا كي كوي نبو لو مسو مونيما نو ياكنو وببكاي فلعلك باخون نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشأ ننزل عليهم أن ياكنو على الكوتي أم فين أم بتمشي جيوكو ببيسو أما إما فنفهم يعني وتما على تلالك تندي أكو ولو شاء ربك لآمن ما في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين كان فوري إن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء كفنا لا تنياكنوا لجمعهم على الهدى كلا فوري فلا تكونن من الجاهلين نمبفورا ala ya kada a saka ja'un ya kattama ala min ya jige ala kira ya sako ke sallallahu alaihi wasallam ala hal ballagtu ala ko bala yase allahumma fashhad yalu kuma bane sisa tura mo ko hakriso ko do be fobbi kenido mo shi islamo be lafu mina mo shi manka ke sawe ka dofra lafin ka to an filɛ cogo min na an bɛ segin ka taa silamɛya kɔrɔlen ma fara kito kiti na silamɛya na n'a nana ni farili ni fɔɲɔgɔn ye o tɛ ala ko ye fɛn o fɛn ye ala ko ye a b'o kɛ ka da ayiwa k'a sɔrɔ balima bɛ yen sinji bɛ yen teriya bɛ yen sigiɲɔgɔnya bɛ hakɛ bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen a tɛ misiri fara kun bɔ a tɛ furu wuli ko bɔ a tɛ foyi bɔ n'a ye fɛn o fɛn bɔ n'a kɛra nin fɛn o fɛn ye a kɛra ko wɛrɛ de kama a ma kɛ ala kama yan mankan min filɛ diɲɛ na bi ni silamɛw b'a la silamɛw de ye mankantigiw ye a diyara mɔgɔ min ye a ma diya mɔgɔ min ye silamɛw de ye fitinɛtigiw ye anw de bɛ fitinɛ na yɔrɔ bɛɛ o ye silamɛya don de ye wa o y'a dɔnbaliya de ye o ye silamɛya dɛbɛn de ye wa o y'a labilali de ye yɔrɔ o yɔrɔ de bɛ mankan na diinɛtigi wɛrɛw bɛ yen o o fana ta b'u sɛbɛ la o a ka kɛ fɛn tɛ anw fɛ o fana yɛrɛ ta b'u sɛbɛ la o olu de bɛ nin kɛ wa anw bɛ ɲɔgɔn faga olu bɛna siw ta anw bɛ kungo bila ɲɔgɔn na olu bɛna ni dumuni ye an bɛ ɲɔgɔn bana olu bɛna ni fura ye an ɲɛ bɛ nin bɛɛ la a bɛna taa an bɛ mankan na k'o ye ala ko ye e de ala ko don ala ko tɛ mɔgɔ sera hakili ye tiɲɛ yɛrɛ la riqa min filɛ yen sisan n'u b'a fɔ ko dasu ɲɛmɔgɔ in bɛ yen n'u b'a fɔ k'a fɔ diɲɛ kɛlɛkɛminɛn bɛɛ bɛ yen a ye kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ bɔ min fɔlɔ mɔgɔw t'u yɛrɛ ɲininka o la a y'a bɔ min ka fɔ fo sera bɛɛ diɲɛ bɛɛ jɛra a la a dun m'o dilan a y'o bɔ min a y'a nafolo bɔ min ko an kan ka ɲɔgɔn ɲininka nin de la fɔlɔ nka sisan bɛɛ filɛ nin ye o riqa min filɛ nin ye o ni sifin sɛdina aliyu ka ani muawiyatu ka mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na kilomɛtiri damadɔ don sɛbɛ ba joli tora ye sisan mɔgɔ joli bɛ ka sa ye a fɔ nin bɛɛ tɛ wajibi ko ye an ko ta kɔni min mana tɛmɛ ka ban an bɛ ɲinɛ kɔ min mana tɛmɛ ka ban an bɛ ɲinɛ n'o tɛ n'an tun bɛ kɔrɔlenw lajɛ ni sifinɛ min filɛ ye min kɛra ye riqa min filɛ ye n'u b'a fɔ ko cɛ in bɛ yen Abubakar Bagdadi bɛ ko riqa min na n'u ko k'a fɔ bɛɛ diɲɛ bɛ fara ɲɔgɔn ko an b'a fɛ k'a libérer sisan ko k'a bɔ a kɔnɔ mun kɛra ye ka kɔrɔ ale ni nin sifinɛ in bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ de sɛba dɔw fatura ye u ka kaburu bɛ yen a dɔnnen don an t'an yɛrɛ ɲininka ninnu kɛra cogo min na san 1400 ko hali bi ko kelen don yɔrɔ kelen de kɛlɛ bɛ yen a fɔ an ma se hakili cɛkɔrɔbaw de bɛ k'o da don tun k'a da don ni hadisa ye k'a da don ni kuranɛ aya ye ala y'o fɔ jɔni
mɔgɔ si bɛ diɲɛ k'a sɔrɔ denmisɛnnin hakili de b'i la mɔgɔ mana fɔ ko silamɛya bɛ taa ɲɛfɛ ni nin ye i ye nkalon tigɛ walahi i yɛrɛ nɛgɛ i bɛ min na i b'o de fɔ i tɛ ala ka baara la i tɛ ala kira ka baara la nin yɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ fɔli yɛrɛ dama a kan ka silamɛw segin ka taa fɔ kɔfɛ kosɛbɛ ka jate caman minɛ walahi e ka arajo lajɛ mɛ ba rika ye nin dugu in de ye ko caman de kɛra sɛba caman se sure ka kɔrɔ ale sifini min ni sena ali ni maa bɛ ka bɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔɔnin de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bɛ siri hali bi an tɛ ka tasuma minɛ ye wa an bɛ bɛɛ kɔfɛ o man bɔ hali an bɛ ka dɔ fara kan bɛɛ y'i ka yɔrɔ jɔ ka tɛmɛ an kan n'an bɛ k'an taw ci halisa hakili bɛ min hakili tɛ an karamɔgɔ babu ɲɛna an balimakɛ sɛbɛn dɔ bila ka na ka ɲininkali kɛ bon i bɔra ka kuma imam maliki kan ka fɔ a kalanna madina ale bɛ madina dɔn a bɛ baara kɛ ni madinakaw ka taabolo n'o ye alakira yɛrɛ ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam ko munna ko madinakaw yɛrɛ ye imam maliki kɔbila madinakaw ma kɔbila dɛ a ma kuma de faamu madinaka min bɛ yen bi ani min tun bɛ yen kelen don wa madinaka min n'a maliki y'olu sɔrɔ yen n'a y'olu kalan olu bɛ yen wa olu tɛ ne ye kuma dɔ fɔ a ye ko a duniya ala dini malikiha diɲɛ bɛ masakɛ ka sira de kan o madinaka in na ko fɔra ye a tɛ se ka fɔ yan bi walahi ko kɛra ye ninnu kɔfɛ a tɛ se ka fɔ bi nin ko politiki tɛ se ka kɛ diinɛ ko ye tiɲɛ de don ko kɛra madina kɔrɔ nin bɛɛ kɔfɛ alakira bɛ yen sallallahu alaihi wasallam sahaba ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen o muhasiru mumina min donna yen n'a fatura yen n'a donna yen o bɛ yen alakira ye san hakɛ min kɛ o bɛ yen nka o n'a ta bɛɛ ko kɛra a tɛ se ka lakali maka min ye maka ye ne alikaba yɛrɛ fana bɛ yen ko kɛra ka taa dɔ fɔ alikaba yɛrɛ la mɔgɔw fagara k'u to alikaba fini donnen b'u bolo mɔgɔ gansanw tɛ fiyewu mun y'a kɛ politiki ko de ye bon an filɛ fɛn o fɛn na nin ye a fɔra de sisan ko fo diinɛ ka kɛ politiki ka baarakɛminɛn ye diinɛ de ka politiki dɛmɛ ni fanga min nana i ka hakilila ye min ye diinɛ ka dilan ka bɛn o ma kuma don o don an bɛ kitabu dilan la wa don o don an bɛ kitabu dilan la don o don an bɛ kutubakuro dilan la a bɛɛ kɔrɔ ye min mana na o sago ye min ye fo ka sɔrɔ a la o madina mɔgɔ minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ alimami malik ko kuma fila t'o la o de kama an bɛna fɔ ibn taymiyata yɛrɛ ka kuma ka a ka kitabu kɔnɔ rahimahullahu subhanahu wa ta'ala k'a fɔ ko nin de tun bɛ madina nin fɔra madina dunkew ka mazhabi na k'a fɔ o sahalen bɛ mazhabi tɔw bɛɛ lajɛlen sɛbɛba min tun bɛ madina sɛbɛba ɲɛmɔgɔw la o tun tɛ yɔrɔ wɛrɛ ale de ko ten a ka kitabu kɔnɔ kitabu min bɛ a dalen filɛ ye o tuma na ni o kɛra ten siga t'o la alimami malik fana de tun bɛ a bɛna fɔ kɔfɛ ni ala sɔnna ma da sun nata la a bɛna fɔ nin fɔra madinaka minnu ma ala kɛra ka hadisa dɔw bɛ yen sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ dɔnnibaa bɛna bɔ madina i bɛna diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen lajɛ i t'a ɲɔgɔnna ye dɔw y'a kɛ dɔnnibaa wɛrɛ ye nka ale yɛrɛ ni dɔnnibaa minnu ko alimami maliki don a bɛna o fɔ kosɛbɛ ibn taymiya ale yɛrɛ bɛna sariya a bɛna sariya ko n'a ma kɛ alimami maliki a bɛ kɛ jɔnni ye ko ten a ka kitabu kɔnɔ a tɛ tɛmɛ o kan ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko dɔnnibaa bɛna bɔ nin dugu in na ko a bɛ surunya mɔgɔw bɛ wuli ka ɲaamɛ boli ka taa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen u b'a ɲɔgɔnna ɲini u tɛ mɔgɔ si sɔrɔ min b'i n'a fɔ ale man na dɔnnibaa kosɛbɛ a bɛ hadisa nin i tɛ y'a fɔ a ka kitabu in kɔnɔ kosɛbɛ ni ala kɛra kumakan ye ni ala kɛra kumakan ye a tɛ tɛmɛ o kan sallallahu alaihi ale kɛra ka na ni madina fusamantɛ min ye tan a y'o fɔ kɔfɛ ka na fɔ sisan bon an bɛ madina ka masabi min fɔ a ye nin ye ni tigi b'a la ni ɲɛmɔgɔ b'a la wala imam malikun n'ala sɔnna sigi wɛrɛ an b'o fɔ yana o tuma n'i ko a ye min fɔ madinakaw la karnu 3 min fɔra dɛ o de kɔnɔna ko don o kɔfɛ fɛn min bɛ se ka kɛ a bɛ komi n'a sɔrɔ fɛn dɔ fɔra makan sɔrɔ yala min fɔra madinakaw ka fusamantiya la o ma fɔ yɔrɔ wɛrɛ o a y'o de fɔ sisan o ibn taymiya ka kumakan dɔ o ma fɔ yɔrɔ wɛrɛ ma o tuma hali n'a y'a sɔrɔ dugu wɛrɛ ka fisa komi iraq a y'o fɔ kufa ni basra
wala sham wala makka yɛrɛ ko bala ko al-haraman nga teni wati wɛrɛ yo karnu saba in kɔnɔna de la mali la ɲɔgɔnna tun tɛ yen dɔn na sunna dɔn na karnu saba in kɔnɔna na o kɔfɛ tiɲɛni bɛɛ kɛra o tiɲɛni bɛɛ kɛra fusamanta wɛrɛ tɛ yen tun dugu yɛrɛ de fusamanta bɛ se yan n'o tɛ mɔgɔw fusamanta tɛ yen tun an b'o min fɔ o tɛ tiɲɛ o mɔgɔw fusamanta banna karnu saba in bannen a to la sa ni mɔgɔ min yɛrɛ dilan i yɛrɛ dilan ni mɔgɔ min kalanna i kalanna ni mɔgɔ min siranna i siranna karnu saba in de ko don a faamuna kosɛbɛ wan bɛ an karamɔgɔ an'an ka shehu a sheikh Muhammad al-Mustafa Wage an b'a fo ka segin ka fo ka dugawu kɛ a ye sini kɛnɛ ne laban ko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o kalifa an n'a la kuma ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka Muallim Cheikhna Wage kuma ɲɔgɔnya nɛgɛjuru sira filɛ o bolo kɔrɔ 76 48 58 90 76 48 58 90 76 48 58 90 76 48 58 90 Orange ye 65 Malitel 65 28 83 28 65 28 83 28 Mamour Kamara ko bara ɲana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu الله خصهم بالنصر والظفر ألا يكون